robe. Bon, la robe que je porte là, avant que les jelly soient prêts, c'est disponible chez Mariam Sanogo. À Villiers-le-Bel. Vous voyez la robe que je porte là, elle est simplement magnifique. Elle est chic, elle est tendance, elle est Mariam Sanogo, elle est simplement glamour. Voici voilà. Pour moi aussi Mariam Sanogo. Création, vous voyez? Voilà. Très belle couleur, chic. Si vous voulez être chic, vous devez aller chez qui? Mariam Sanogo. Toro kelen jamu kelen ni toro mi yela flana na drop ba soro ntumba toro mandoli. Ni flana mi soro la Mariam Sanogo la nere le Mariam Sanogo. Na ka flana mi na drop ba soro ntoro malo be ntoro koro do le bila. Flatter na. Donc tapoter, partager, les robes sont disponibles à Villiers-le-Bel. Mettez les cœurs. Si vous voulez suivre les bonnes choses, Jelmuso ve nana kuma. Aja Jelmuso na kuya TV nana kuma. Ana deme nana kuma. L'incontestable. Donc tapotez, partagez. Tapotez, partagez. Tapotez, partagez. Mettez les cœurs. TikTok, je bosse avec mes amis. Ayon wole wole kana. Aka koba ke paria. Il y a un retour. Ko bolo mimbe jan. C'est kokadi. Il y a un retour. Tapotez, partagez. Nambana na chini kena fo sangare parce que mi nyon kela nyon brete ke tugo. Ko kana mo to akela ke tugo lila aya tapotez ya partage. Ay nyon wole kela fo ko ba na ko ya te to ko ni kela fo ba. Ate ko ni kela fo ko ba. Adam Nena. Si vous voulez faire les demandes, mettez les cœurs, sinon ils vont couper le direct. Mettez les cœurs, mettez les cœurs. Paris. Non. Non, Paris quand kafo. Paris Diallo be se retou là. Vous êtes reconnaissant. Et quand on ne veut quelqu'un reconnaissance il y a baliale. Sinon ni mo nyane ma chien que là na blali il va to ya nyuma. Ay bokana. Jele muso be na sauna dafo anyene kwa kan. Dante kanya mina. Ere be na kuma o abafo. Ma dele ba nu madame na wo le fo nyuma salate makuni. Ika mo makuni nyuma kan drope anyini nga. Ni ju te ifara bali. Parce que ni nyuma kele ye ni ki makun kan ye mo fara lali. Ala te nyuma lombali ya fe selu kun te nyuma la. C'est le compte makuna de qui je moya numaka c'est le compte là aya tapoter ya partager mettez la cœur akala ne ba fa photo la nte soli ke kira ka tabaka na marayi aya tapoter ka partager ka fa ya tapoter ka partager je le muso demande ma de na fa c'est ça Paris Lamao na jatigu horon jelu ni ka mbola bi ayere kala ka baram ga kun ni ka ko mi keke o retour be dima agrit te mina ka agrit me mina te mana oka on a été dépassé par l'événement ça donc hier là on était fatigué mais aujourd'hui lundi là bien si les baralo mais on a décidé qu'à live vous nique ka franaka ani la grammaire la l'intouchable olé l'intouchable ka yorotu ka yi amena stradi nama ani intouchable ma ani re bamso ka do ni foka ka afu aya jumana olé ka afu ka barka ani chilombe aka mike akuna sima franchement c'était la totale plus que ça c'était la totale salbani ka fafo mo lola. On ne pouvait pas imaginer. Nous, on s'est dit que ça allait bien à faire. Il faut me remettre l'or. Ah non. Aka quoi? Si. Asrabi ala libolo. Ala ya sara gonyuma. Amin. Ne se ko le fond, ne sera di nam. Donc, comment y en a tête maniga? Mariam. Ah, vous n'avez pas comment? Wallahi. Comment calculer? Mais ne fini. Ne le va sauter on a pas comment kuma kakile kuma etudini ni mase kuma ko kuma bibi c'est ça kuma etudini ni ka dota dawre bi kunabo ni ko ni somba to makwaita suma fenana anoji ma fa dati ba fa wallahi mara ne bi ron na kuma tini dan moi si bouche bi wallahi moi si bouche bi wallahi kuma tinda mara mena mi fu français ka wonyana
J'ai été tellement touchée. J'ai été tellement touchée. J'ai été tellement touchée. Malheureusement, faut tout. Voilà. Mais la folie, folie qu'elle a. Oui. Eh, français, folie qu'elle a. On va bien fou. On va d'abord là. Longo folie qu'elle a. Français, folie qu'elle a. Eh, Allah. Mounana. Allez, mourir, tu m'as dit tout. Quand il y a folie qu'elle a, bien fou. Avec Dieu, folie du monde. Qu'est-ce qu'il y a là? Nere fatia li piano, ya folie piano. Et travailler tout le monde. Parce qu'il y a folie qu'elle a bien vie. Nanga folie qu'elle a bien trop fort. Namile trop fort. Folie, aïe, qu'on a été trop folie qu'elle est. Mais il est comme il est les vieux pays. Sinon, donc tu veux Francia. Samedi luna. En tout cas, pour la calme. Oui. En tout cas, pour la calme. Mais, quand ça n'a qu'à faire qu'à bonner le long là. Oui. Quand il t'abali pas, quand il n'a pas. Wallahi français ka wamiji. Nimbana folie qu'elle en fout là. Les cœurs. Les cœurs, tapoter, partager. Et elle a déjà dit à ça. Les cœurs. Mais c'est un djellidon, ma mère, je vous fous. Où est le wati? Mina ta kofe. Mais c'est un djellidon, ma. Groupe Tigresi, aya folie bien. Groupe Tigresi, n'est radio. Au Benji. À la cause. À la cause, il y a un cocaïne. Avec ce qu'on fait français à la Canada. À la Canada. Nous, pour le groupe Djelia. Ah, groupe Djelia. Groupe Djelia, nous sommes dans le monde ça, groupe Djelia. Wallahi. Et dem ça, nous allons la voir ça. Non. Et groupe Djelia, nous allons la voir ça. Quand elle a signé Tchema, quand donné, quand tourné, et groupe Djelia. Groupe Djelia. Quand donc, akane sa kuma teni da wala mero nani kwa numo mena kuma mena mbro fly la ko kapuli mena kasi ma fola ni nka ya yo wala jibe nka wallahi akala bonya eto les cœurs groupe Djelia mama na dejini ka jama tapoter, partager awni ci ala ka usara yere e ala ni ko ibe dengo la wuri ni sera mogo ma ni ma mogo ibi yere de les cœurs ne ma ni ko kede français ka walu le kanike quelle a tenu ne ma den ko kede français ka walu le kake aya barka ala ka usara kuma tene da wala dan na wala kuma foitinda ka jama ke ba fo ko du jama be bola du ko mo do be asanyi ta ma se donge keneka Wallahi. les cœurs 100 ans t'étais dans le rôle là Oka donc pas interdit. Ne n'a plus été comme nous t'as il faut 5 heures du matin. Eh Allah. Mina mon fani na kama mtu mbona. Wala ikumatenda. Ka groupe mosquée jama befu. Mama de souligner jama. Ka groupe mosquée jama befu. Mosquée de France. Seni. Ka seni jama befu. Abenichi. Domessi, Francia, ita januye dongerola jamais. Un peu de la bonne, peu qu'à l'angara, peu de la bonne. Baby la rola belle la bi moi cité don yani natuni. Mais wallahi, on tra si sala, faut sogoma. Oui. Seni. Andi Fatou yere ka. Maman Dosso. Fatou. Grand sœur Fatou. Kadonga. Grand sœur Fatou do ka du donner kana sa. Tu famana do ma. Ika balma negi bonila. Wallahi grand sœur Fatou ika balma negi bona. Ka ki kenya na kuno ko ni comme ni nata kwete skimenya ko. Wallahi. Ka damina koyo kunguluma. Foka na sigi domba luna. Ole. Iturama ala ki sara ala ki ya reblansi ko.
i ka k'i dɔgɔmuso min fana ye wallahi 100 ans a tɛ bɔ n kɔnɔ ala k'i fana kunkolo yira an si kɔnɔ an k'o de fɔ an tɛ ɲɛnabɔ wɛrɛ la tuguni an bɛ denw de kungo kɛla sisan an bɛ denw de kungo kɛla sisan n'o bɔla yen an bɛ bɔ ka faransi wɔɔrɔnden bɛɛ fɔ parce que n'i k'a fɔ k'i bɛ tɔgɔ fɔli kɛ n'i ma bila fila i bɛ fila bɛɛ ouais ça c'est sûr n'o bɔla yen ne bɛ bɔ ka denbaw fɔ ka ɲɛ denbaw fɔ ka ɲɛ denbaw fɔ Aramata Kɔnɛ Jara Sangaranga i ni ce. Maman, en gros, ça dépend de ta gentillesse. Les gens parlent de toi maintenant. Merci beaucoup. A bɛɛ ni ce. Madame Jabate i ni ce ni balimaya. I bɛ jara di dɔ ma a b'i kɔrɔfɔ i kɔfɛ. I bɛ jara di dɔ ma a bɛ taa sigi kan k'i nɛni. I bɛ jara di dɔ ma a bɛ taa sigi a bɛ taa yɛrɛ Château Rouge la k'i tɔgɔ di mɔgɔ ma. Mais ne ma n tɔgɔ mɛn n kɔfɛ dɛ. Walahi ne ma n nɛni ka mɛn n kɔfɛ dɛ. Ka jara ni di fo kana bi se a y'a barika i yɛrɛ ye. Sinon Faransi den ma jara siri an b'a dɔn fɛn min b'a la. I Kɔnɛ Jara Sangaranga ala k'i sara. N'o bɔla yen Mayama Sila Fana Doso di a barika i yɛrɛ ye. Caman b'a fɔ o t'a kɛ caman b'a daminɛ o t'a laban. Merci. Ka denwuli jala ta ka ban ka kɔɲɔ jala ta. I Sila ala k'i sara. Merci, Safi Mbak, merci. I ye ne fɛn ɲuman ne ta ala ka di. Merci, Agasila. Ala k'i ni furu cɛ mɛn ɲɔgɔn bolo. I Sila i Fofana. Merci. I ni ce Mayama i sira tɛ ne bolo sira bala de bolo. Ka vidéo ni kɛ dɔrɔn ka yira la ko n se wala sinon n bɛ déplacer ka taa denba ni bɛɛ ya so. N bɛ taa bɛɛ fo. Mais ka nin kɛ dɔrɔn k'a yira la min kɛla sari a tɛna ban ye quoi. Merci, Maï. Wala a tɛna ban ye. Faransi groupe tonda mais tu bɛ Staline de kɔnɔ. uniforme bɛɛ ka sara wari tigɛ Kalido Kisɛli dɛsɛ Faransi k'a Abidjankaw wele ka fani wɛrɛ ta Staline ne yɛrɛ taara Staline ta ne bana tuguni ne ko n ne do k'an dusu la wallahi a ka fɔ ne bana n ko n tɔgɔ ma ko ne k'an dusu wara dɛ ko mɔgɔ bɛna se ka don na n ko Staline na n ko mɔgɔ tɛ bɔla dɔn na tuguni n ko ne taara lamina ka sali belebeleba nin ta n tɔgɔ ma ko ne bɛ jɔrɔ la dɛ n tɔgɔ ma ko ala ka bon k'an ye to ala kɔ. Merci, Maman Blanche. Merci. A y'a barika aw yɛrɛ ye ala k'aw sara a y'a barika aw yɛrɛ ye aw ni ce Faransi wɔrɔmuso aw ni ce Faransi Amin. Merci. ala k'aw sara Amin. an bɛɛ bɛ tunga de fɛ Merci. ala kana fɛn k'aw ni na Merci. Merci. ala y'aw diyaɲɔgɔn ko k'aw ye an bɛɛ sigilen bɛ denko tɔnɔ de ma Faransi yan an bɛɛ sigilen bɛ den de ma dɔw bɛ dusukasi la dɔw bɛ yɛlɛ la dɔw bɛ sewa la dɔw bɛ kasi la n b'ale masa funisere ala ne ka ala wele bi bi maridilo suba nin na denbatigi fɛn fɛn n'a dusu sumanen tɛ masara mɛ ala y'a bɛɛ dusu lajɛ ala y'a bɛɛ dusu lajɛ ala y'a bɛɛ den du ɲɛnada fɛ ala y'a bɛɛ di bɛɛ den du ɲɛnada mun ta ɲala yɛrɛ nin bɛ ala aw ɲala jigin mun ta ɲala yɛrɛ nin bɛ ala aw ɲala jigin ala cɛ t'an den mun bolo masara mani ala cɛ d'an denw bɛɛ ala furu cɛ d'u ma n'ala ka furu cɛ d'u ma ala dusu suma cɛ d'u ma ala dusu suma cɛ d'u ma furu t'a la dɛ cɛ min b'i dusu suma k'i to danbe la sinon an bɛɛ bɛ se ka furu kɛ o mais cɛ min b'i dusu suma i kɔnɔ k'i to danbe la ala y'o di denmisɛnninw ma ala y'o di denmisɛnninw ma ala y'an denw jiriwa ala y'a fɛn bɔ an denw na min ka fisa n'o yɛrɛ ala y'an kumakan don an denw tɔgɔ la ala y'an kumakan don an denw tɔgɔ la Faransikaw ne b'o de fɔ an na mɔgɔ si tɛ cɛ kɔrɔsigi la tuguni bɛɛ bɛ den kɔrɔsigi de la ala y'an sago k'an ye ala y'an sago k'an ye ala y'an sago k'an ye ala y'an diyaɲɛ ko k'an ye ala Faransikaw do ka ne la wasa samedi sa alu do ka ne la wasa samedi sa alu do ka ne la wasa samedi sa n'o bɔla yen a jama mina je jabi den shegi ne jabi den ala kila ta jabi
caman b'a fɔlɔ o t'a laban surprise denbajɛla caman b'a fɔlɔ o t'a laban Keta jabi ka kɛ ne nɔfɛ i ma sigi n kɔfɛ ka n jansi i ma nɛni ka don mɔgɔ t'u la ko kana fɔ n ye Keta jabi ka kɛ n kɔfɛ ka kɛ n ɲɛfɛ ka miliyɔn di yan sani kunu ka se ka sanu di yan sani kunu ka se wali ɲumanbali ma kɛlɛ tigɛ a ko de ko kura kana kɛ n ko le fina la ka sunɔgɔ n tɛ k'i ma fitiri wale fo ka taa diya ban Keta i bɛ miliyɔn 3 kɔte don min na k'a di ne ma olu ni bi tɛ kelen dɛ olu ti ye lon dɔ i bi fana lon wɛrɛ ye i bɛ sanu b'i kana lon min na k'a don ne kana Keta olu ti ye lon dɔ i bi fana lon wɛrɛ ye jaabi ala k'i sara ala ye diya ɲɔgɔn k'i ye ala ye n'i ya furu kɔrɔ ɲɔgɔn bɔ ala ye n'i na te kɔrɔ ɲɔgɔn bɔ i jaabi i ni ci i yɛrɛ ye Keta hali confinement na ko n y'a jɛ ni muso bɛ bon na k'a tɛ fɔli kɛ la ka wari di chauffeur ma kana dɔ fɔ ne y'a da la yan ala ɲuman dɔwbaga ye sobaga ye Cheikhna jaabi di ala k'i sara ala k'an ni simaya an ma bila si a bɛɛ y'a foli bɛ yan Aja San Petro a bɛɛ y'a foli bɛ yan k'a dɛgɛba kɛ ka na n'a ye sali la n ko n tɛna tɔgɔ fɔli kɛ parce que n'i ka tɔgɔ fɔli kɛ i bɛna ɲinɛ dɔ kɔ mais a tɛ se ka tun a tɛ se ka c'est-à-dire kuma dɔ bɛna fɔ cogoya min na quoi a y'a barika fana kɔnɔ kɔnɔ o jara Sankara a y'a barika ala k'i sara sɔmɔnaya bɛɛ a bɛɛ y'a foli bɛ yan groupe barikaden bɛɛ Fata Traoré a bɛɛ y'a foli bɛ yan groupe Sira ala n tɔgɔ ma Fatou a bɛɛ y'a foli bɛ yan ka sanga wuli sa ka taa kɛ ka sali fa wani ya jelimuso ko fa ita kuna wuri ala a bɛɛ y'a barika groupe parisien des Alika Diallo ala groupe parisien groupe va voir a y'a barika groupe Zalika a bɛɛ y'a barika n'o bɔra ne y'a filamuso nɔta bolo merci Madame Jabi ne y'a filamuso nɔta bolo Madame Jabi les cœurs ala mina ka jɛnɛ den a barika ne na Kuyate ye filamuso min man tɔgɔ sɔn kɔfɛ ka kɛ n fɛ ka kɛ n kɔnɔbɔden bɛɛ fɛ ka kɛ n furucɛ bɛɛ fɛ Jalo Jakite Sidibe ni Sangare Madame Jabi a barika ala k'i sara depuis kɔɲɔ ne daminɛna Zalika ma sigi a ma lɔ depuis kɔɲɔ ne daminɛna Zalika Diallo ma sigi a ma lɔ a ko lagare ko kɔɲɔ bɛ kɛ nin bɛ kɛ kɔɲɔ tɛ kɛ nin bɛ kɛ Madame Jabi ala k'i sara ala k'a ni simaya ala k'i diya ɲɛko k'i ye n'o bɔra groupe bɛɛ le voir groupe bɛɛ le voir ne y'a prési ka di a ma se ka na sali la n ka sama ye ko Tata Sila ka barika bɛɛ le voir den bɛɛ tun bɛ sali la ka sanga wuli tigɛ ka na ni bonya ye ka na ni kalama ye a bɛɛ y'a barika kuma tɛ ne da dɛ groupe Fatou Kuyate n'o bɔra groupe Fatou Kuyate sɛgɛ ni babi ne yɛrɛ badenmuso Fatou Kuyate depuis kɔɲɔ daminɛna Fatou ma sigi a ma sigi k'a daminɛ fo ka taa laban Madame Doumbouya barika je vais bien Madame Doumbouya barika i yɛrɛ ye ka tila ka lɔ sali la ka 500 € compter ka di yan Kuyate ala ka balimaya to i ni ce ala k'i sara n'o bɔra ye Sare Kuyate ne yɛrɛ badenmuso saya de ka kɛ a ma se ka diya ni se ala ka ɲinɛ a furucɛ la ala ka ɲinɛ a furucɛ la ni saya tun tɛ wallahi Sare tun bɛ diya ni se ka bɛ sali la mais mɔgɔ b'i ta la ala b'a ta la i Kuyate ala k'i denw tɔnɔ d'i ma ala ka ni sago jugu sara ala k'an bɛɛ sago da a bɛɛ ni ci kuma tɛ n da ni ko n m'a fɔ n bɛ dɔ bɔ a la ko Mao Junior k'o k'a barika ala ko Aisha ni ci Aisha Touré Maju Touré a bɛɛ ni ci n'o bɔra yen ala Fatumata Tarawele Fakana Tarawele den k'a ka barika k'a tora masi Madame Tarawele
groupe barika bɛɛ bɔ la barika den bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan mɔgɔ kelen ma to kɔfɛ a bɛɛ ka lidokisɛni san ka na ko nakɔ tɛ wa k'an ni bɛ to a da fɛ anw ni cɛw yɛrɛ ala ka fisa ala k'an kun ɲɔgɔn ala ka sini kɛnɛya di ala kuma tɛ n da groupe ale kulubali foundation si an y'a président ne fɛ ala foundation si wari minnu fiyɛlen turelu ye Ture barika sanu minnu kumalen turelu ye Ture mande mori barika sinima kaɲɛ turela ka Ture kɔrɔtumu ture barika madame kulubali ay sabali foundation si ala kɔrɔtumu ture ala Madame Chancelier. Madame Grand Chancelier. La femme du grand chancelier de l'ordre national. Avion takaba bijan kana kama kaseko. Comment pas te na sekana? Pas te na jabe surprise. Pas te na sekana. Pas ya mɔgɔ dɔ bɛna bossi suko kana représenter. Jabe fɛ ka surprise kɛ na. Ah surprise jana. On est à la cédale. Maintenant mon yeri na ne stali kono ko korotu mi dela ko korotu. Merci Safia. Madame la grande chancelier ngo non. Ngo korotu ni premier dame be ɲɔgɔn fɛ lombe ngo premier dame ta sienta korotu ngo. Ngo korotu mba bija ko no ka be dala. Kana lona mo mbi dip ala korotu manjo turi. Non. C'est que tu le dis. Non, elle a fait fort. Abarka. Barka. Madame Kulubali abarka. Ala kisa. Ni mo ma be fo ma be chi. Wallahi. Ala kana mo be fo la. Ika mi ken ni na kuyati. Asumani ben silema. Wallahi. Dogo ni kene kanta. Wallahi. Asumani ben silema. Abarka ne re dini. Wallahi. No imagine fitini. Oui. Kona wo jara sana. Depuis nga deni borom na lom na ka di ma bi jay mabla. Anu le bese ka chiyo ko tuma machi le buru de wala maju tura machi buru na buru sise dia machi buru Alassane Ouattara dia machi buru ko tuma Ouattara bade machi buru Sitra Ouattara bade amachi buru Rokia Ouattara bade ala kisa Ibrahim Ouattara bade Madame Kulubali kabako enyini fenyi maneta wala kadi gouvernement balé le buru RHDP balé le buru maju ture ngo le fongo ture tacha mene ya turu muso ikili bila bi wallahi turu kacha wo de me turu muso kele ne bene buru to bi bodo ni kene kanta chama aja ko turu ture mburu enye wango siyewa emanyo ture mana wanya wango simara nyewango simara senu ture mana wanya wango simara ekora to munga bolema Nidaki blatura kaira santa kasoka doira. Merci là-bas. Moti blature la de. Le Dieu. Nidaki bla manjula sanke me kasoka doila. Ena ni joti fema. Namu. Joti doko nare ma fanda kuyate ti saberi. Tuala kaino lo yemandi. Mwone seni berla la koma ti saberi. Manju lo tira. One seni kona chema kona ti koma tese majulo totera midiki blatula kaiko ibesa kasora e manju turete nwale nabino sise wode nengiti joro konfanyana manju tureti saberi Munamba blature la kaira Sisala kansini belabansila we mature jebe Nutambla la turela Ole Jamila kansini samatila we mama jebe Bikadi Nutambla la turela Desta Kona la kansini bajwala we mama jebe Munambla korola Nabulu sise dene we moti blaturela Madame Ali to le champion da Merci là-bas. Midiki blatula kairo ibesa kasora Neya foundation si tewa. Nega dongri mi la kono tu man ma regrette dunya kono. Neya foundation si tewa. Nega dongri mi la kono tu man ni mi sa dunya kono. Abarika bonya na o. Dili dande madame kuli tenwale. Alassane Ouattara yuko. Ole. Dominique Ouattara yile boro RHDP lalila. Gouvernement la ni korotu muna. Manju ture ti sabari. Furu nyombere kani nyombere ali Kulubali yuko. Abana.
Mami Touré sinani wallahi. Ka surprise kena. Surprise tellement kabala na. Ka foni ina kwa fege binana. Wallahi kan kasi. No. Milita la ndo nimbe. Ndoma na so ko ndoma kwa imbo kena ko ko na kena ko ko tumbe kena ko ko tumbe. Ko ko tumba déjà. Pas be sali dala. Non, elle a fait fort. Et à la Mami Touré la kisa. Ni e kanu ni kwa. Wallahi. Ka avion takana kama. Kaba bijan vendredi super ka do samedi sogoma. Ka se ko dimanche. Kaba ba beta ngwite tara de ngibe sisa la fode fasaila. Wallahi. Ako ya la ko sheni meta mo sheni te tara fasa bilenya. Ko to bieto sal la fo 5h du matin. Faut 5h du matin. Kanu te. Kasi fo 5h du matin. Ne fata la to na ko sheni mese kata mo sisa se kata. Abarkani. Kama ga avion ta dimanche. Kasi ko. Sogoma kasiri. Allez le souci à Abidjan. Non. Ala kisa. C'est fort. Ni ko nyuma kala ma ko ala kisa. Abe juguma kala to. Wallahi. Ala kisa. Ala ki diya nyako ki. Merci beaucoup. Ala ki denu la mosidi. Amina. Ala ki ne fache ko nyo buru. Amina. Ala ki ali kulubali ko nyo buru na Afrika na do foi kana. Amina ya Rabbi. Wallahi. Ali ni jaidi ko kabe do ani no ala ka jaidi perturbé. Ay ta famore fe. Yetule ala kisa. Ala ki nyako ki. No polai. E ala. Kabo kan ya ko ya do fu. No ko différence. Wallahi, belle to be. Jeneba Fofana. Nere bam so Fofana. Inichi ala kisa. Rupu différence be. Kapo kapefu. No bolay. Nere toma. Afore. E fana jabati. Abenichi. No bolay. E ne blamso. Ne blamso. Ne blamso. Abidoso. Koya markets. Ka mombri fa. Comme blanc so ki be soko do ngube soko no ko adresse blakan. Jimato, cheke mato, boisson mato. Ngibe mbiri fefe ma ko be ke da la ka be blakan dia. Allah, ka barka. Do somso fama. Ka mombri ko fero fa ka bela jigi. Dem sa mo ba doni tara dro ka yere. Apenichi. No bole ka mi sisuko foya. Nere badi. Fani che balmayala. Mo shema malo ki kan ka balmaya ku ka beita ke. Ka jisa. Ko mbade ko an ko chauffeur blaga na jita. Ini che ala ki sayire. Ala kan tu no bolay. Nere di abidukuri. Ça. Nere di abidukuri. Fana to odi. Olé. Ne adwa odi. Wallahi. Amara dukuri di. 50,000 euros. E ala. Ole di la kum. Amara dukuri di ani fana dukuri di. Aparika ni na kuyati. Aparika dugu ni dugula. Aparika kanuna. Ngole fonti jan fa foka jan wuli. Abi dukuri mi fe fo merde. Mo ngoti fe ngati bla. Abana. Nge kati fe. Ima kan fla fo ina kan kele be fari. Ka dan na ni fobi. Masu mi matekili. Ini chala ije nyokoki. Ka fembe sanga dia. Ne manyama ko jisa, ne majisa, ne maboisson sa. Fefe kala jala ne madorme kinimo. Mene na fofana foya. Donc elle a femme. Mene na foya pa fofana. Wala kasa. Fofana kanito. Ko ngana fonda la min bekla ko ngana fo. Na beto ngono metami. Abe balika sunu. Abe na bali sunu lila. Ko ngana fo, ngana mu fo. Ngana fo choko dia beto atese ka kunne ko no. Fo de abonda lila. Au benichi ala ka usa. No bole. Panese groupe VIP ma. Aja dumia. Fakoli. Dumia. Amasika na. Meilo ro ila salla. Farabriki fakoli modi. Bato ma chego na fladi. Aparikane na tukuyati. Ka dumia. Inichi ala kisa. No bole ni rebadi. Mama kamara. Madame Fofana. Apea barka ni ya tondo. Groupe merveille. Apea barka. Bonya. Mo suba nyuma do ba subali. Nyuma do ba wala subali. Apea barka. No bole. Saram trawo de toi moi. Sara.
Abarika marki markula. Et trois mois à la qui sera la cagarjifone. À la cassine qui n'est pas. Cabofon non du canard. Mais tu as mis à chaque pied fofo et Allemagne. A masikana kasana wuri sanka fembe ka masikana. A furucha mangana bo. No bolai. Même makina mete fo. Ni a pili fara bikimba fo ni rola. Même makina. Inichi ala kisa. Ala kani simaya, ala ki dienya kuki. Makina mi fola na kuyate na labana na kuyate. Depuis dédicace la caro. Combien Dominique dit ma à vie. M'te checker carton sur le français. M'tolo. M'tolo carton sur le français. M'te gérer ça. Makina meti. Aja manwodi. Laila masadi. Abarka yiri. Ala kisa. Ala kantunoi. Ala kagarjige foni. Ala kasini kenya dianima. No bole mi fana kone fo. Kona wujara salaga. Madame Yulu, ya Folibia. Comme ma fille, qu'on a maison froide bemoro, Dominique Diana, belle black, gratuit, yanti sera dormé crédible. Bakira ka tobri modèle beke kata bebla maison froide kon. Katla kata salla kata na bola here. Kona jara samana la kisi samaranga ala kana gongo. Ala ka garjigo foni. No bolay ami 600 ya bila. Taide. Ami 600 ya bila. Marusu jabi. Na maru jabi ni ajama. Abia Folibia. No bolay ami 50 mosena. Desani. Bajalo jabi. Jabi kasama blancha jabi badi. Abenichi. Ala ka opesa. Amen. Ina la jamam tu besalla ni no komeni be wori klingile. Imalo jamam bola. Imala kala no ne malo mena mi fo kwa. Malo mena mi fo. Kasalifa kamolo. Groupe Simondaya be. Simondaya Junior abebeliba be. Ala Simondaya Junior. Ne era sanata jolide. Simondaya président, Simondaya Junior président. Sanata bayo. Ibayo ala ki sranede inichi ala ki ala kanisima ya. Koma mama kwa meta ke fokake. Aya barika. No bole ka no sini ka badin fu karata ka ba. Bilibiliba. Kwa ya barika. Kwa nichi kwa la kasa. No bole kati. Ko ka kati fu. Okay. Manya le badin kati. Inichi ala kisa itarawuli. La kagarjigo foni. Magazantiki finfina. Ya Fatou. Ala. No bolay groupe JP. Apea Folibia. Groupe Yeko. Apea Folibia. No bolay. Ala ne ajolide namisila. Namisila. Ni afani tigi. Ani Umar kone. Wallahi kwa kone sama. Ani Maya Drame. Nous n'en avons son faux merde. Wallahi. Apea barika. Ala ka usara. Ala ka garjigo foni. No maru kona wole rom na ka fona ndo ko mama. Dem sa na photo black na ja. Ako me dirati que tout de suite. No bolay. Ne be seigneur petit marteau qui casse les grands cailloux. Wallahi. Asa so jabi. Akelati. Wa jabi ka samana bade muso. Masangwe jabi. Wallahi. Ala ka usara. Amin. Ala ka na simaya. Ala ka garjigo foni. Abenichi kaboka shebe fu shebe dumia fakula aya kiata jabi ya Folibia adam sila ya Folibia apo ya Folibia obelivier pe amado bodola obelivier pe amado bodola obelivier pe nani ya Fatou no bolay ala ne le blamso Fatou non il est tard nous ma formina do bola Kamaro bro ta Fatou bro. Katuru karton ta. Kafi ngo. Ko mama ki be sokona ngo be sokona ko dimsa ngulaji. Ka ko ya bari sin no fle bonani. Malo bro si ni fle no ka. Tur karton fle no ka. Moi sara tene bro sara bi ala de bro. Au benichi. Ala ka usara. No bole. Kengra ni yana min dinfo.
jonta sabu yo jeli muso jeli muso tuma eh ala jeli jonta jeli jonta eh ala jeli jonta ne ya jeli muso duma ne redi ndula wo la dula no akomanso ko ni beta jatigi fe ko mi wallahi ne wurila ko na dron jonta bolano ko amasi ne wurila mala wuri sunu wala fa manso be sunu wala wo wuri afa manso ni so me ma desi da ma wotan so ronda ka dam na fo ka pa mo ko de be se ka ke me ka ke ijabati ala kisa ala ka dirisa ko wonen dima mi fila ma ala ka dima ala ka to fra succès ka ala ki jatigo so ala ki sondi i so fe di jatigo ba ali bisa mo ka bani mi na ala do fara amina ya rabbi ni be fe ka jonta ko na fo ko badin la dia jonta wallahi jonta mi ka pa mo ta kala badenya pe kai badenya comportement yi e be mi ta ki badenya o sege comportement ni wi ka bo ka be fo manina menana ne yɛrɛ di ijabati wallahi la ka fo de ala ki tiɲɛ ɲɛ fo ki i bɛ siran fɛn min na tuma ala kana sawa i ɲɛni fɛn min ma ala ka di ma amina ya ka rabbi ba bo ta ka fa kun ta k'i ba ta k'i fa ta k'i dɔgɔninw ta k'i kabila ta jɔnta kojugu ye si la se ka ala ye fila ala tɛ kelen ye ala k'i sara i ni ba de bɛɛ a bɛ foli bɛ yan n'o bɔra yen e ala ne yɛrɛ bamuso kɔnɛ jara sangara la rotumu kɔnɛ mama chérie mama k'i mɛn ko mɛri ne ka di mamuso min ye fo mɛri mamuso e ala kɔnɛ jara sangara la n'o bɔra sa jabati groupe 5 étoiles de Paris a y'a barika o bɛɛ ka sanga wuli sangana sali la wallahi o bɛɛ kana sigi fo ka dɔn ban Moi, tout est salut. ne ma lɔn mɔgɔ min tun tɛ sali na je vois pas Jine o dɔrɔn de tun tɛ. ne ma lɔn mɔgɔ min tun tɛ sali na ka sali na ka sali fa ka fa ka fa ka fa ka fa kɔrɔ bɛɛ bɔra na kelen se ko kɛ mɔgɔ kɔrɔ bɛɛ kelen non mɔgɔ tɛ bɔ parce que mɔgɔw sɛgɛnna tu vois bɛɛ bɛ silamɛya de ɲɛɲini na sisan bɛɛ bɛ seli ni sun de ɲɛɲini na sisan mais ne ma lɔn walayi n ko ne bɛ kɛnɛ sigi n ko fogo bɛ fa ta ne yɛrɛ ko n ko bɛ na kunkolo na n ko mais n ko sali tɛ n ko mana la n ko parce que n ko mɔgɔ tɛ sɔn don kɔrɔ taga ma tuguni ja ne ma foyi fɔ ja ne ma foyi fɔ e faransikaw oui est-ce que ala k'aw sara Kali. kuma tɛ ne da dɛ walayi kuma tɛ ne da a y'a partager diɲɛ bɛɛ ye nin ye Partagez. a y'a partager n bɛ fɛ faransika bɛɛ ye nin ye Mettez les cœurs, partagez. n'o bɔra ne ma bila champ fo On faut. wa ni ci ko ala k'a sara ne sangaranga ko ne jara sangara n'o ni bala wuli bɔnsɔn Ole. barika Ole, ole. ne ci kɔnɛ Ole. i jara n'o bɔra yen e ala k'ala y'i bila champ fo yan Sure. wa ni ci k'ala y'a sara i kana muso ɲagali ba i cɛ de falen Arrêtez. Ibrahima Kalilulai na filan jatigi cɛ ma bɛ dɔ fɔ wa Musa Kalamalai Isa Wurulai Muhammadu Rasululai Les cœurs. Seydina Wadina wa Seydila Kirina Ina Mutakima Muhammadu Rasululai Aramanu Jenenu Tumutu Jenenu Tawakali Tujuru Karanani Jurukanani wa muluku Sulemana Isifu ibn Yakuba Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Jabini bara blancha jabini bara manaka worode ni bara Jabini sene blancha jabini sene o Jabini sene namadu worode ni sene Aramanu jenenu tumutu jenenu tawakali tujuru karana jabi Beka saka sila bilasha ama kera sisi ye sawa akasila bilasha mamige anye musa kambola bani chekwa la kasara la kagale cheko foni kaboka pefo amado Tapotez, partagez. no bole groupe tigresi Mettez les cœurs. ka groupe tigresi fonere du abe ya baraka
Aunichi ala kausa. No bola bintu kone. Kona wajara sangara. Mele bamso. Binu la bengis ya folibia. Kona jara sangara na inichi. Aja sampeto. Ka degeke ka palon fa kananai. Ka palon fa aja sampeto bo. Kona ko dege fle kwa ta ibadi mugoma. Aya barika. Ajara momi, ajara. Ale ka baga ke ni ke. Ajara le ka baga ke. Ka classe ni belebele ni fa baga la te. Beka. Ajara. Non, ko yan diala. Non, ne le dabali banali. Ne dabali banali. C'est OK. Aunichi ala kausa. Kumatene gande. Wallahi ni ko ni so ba to makai ta suma fi na no yima fa adaji ba fa. Ka bodro kanya se wa yirala. Ka bodro ka yirala kwa. Mi krani na kuyati. Kwa jela nyo kwa benama. Ala ka beta bulum blanc kon. Ala kana muso denwolola siya here fako. Ala ampe sigando nya here kuna. Ala ampe sigando nya here kuna. Ala ampe si mani kena kuna. Nala kasini kena yaji ala ampe si mani kena kuna. Ni ndio wuro lu fana ka manu wuro ka asiri mani kena kuna ala okay. Ala asiri anto ma kena kuna. Amina. Inshallah. Anga sara masara man inshallah obike fana. Ala asini kena yaji. Amina. Sini kena le ka gore nala ko karifaila. Ibe fembe dia bo ala kana sisi silwa ala kana situ ya samsi au benichi ala ka usa nto ma ile ama mo bomo na anda selami manda masiri anda selami ma ka banka chela ka ufu ka chela ka ufu ka bamala ka ufu ka kurubala ka ufu ka jopula ka ufu no chela ka ba ke pasteli a palan mo ka Dominique sari na jama ka Dominique fo ka importe ke Dominique madese au benichi nyoro la mi ami baba fo ami baba ka kusi mi ken kula ala ka mino ka wasake ka buri ko baba dai do bara me ko batela ko ma do le ni Sirilo. Kamala kaya bole. Sirilo. Nanse mon kerlu. Sirilo. Ma jene jarabilu. Sirilo. Kamala kay to le ko ba. Sirilo. Kamala kay to le championnat. Sirilo. Ni muso mi ma bamba isoro wala ile muso wo perdila. Kadishu, tu n'es pas intéressé sur le live. Non, Babalakao, wallahi. Et ta banaya nyena. Ami Babaka kafu. Abamba. Ami kakolita ka damna. Aka ngo ka depinde kantati. Ngome na kwa yake. Deni masi. Amalo abe urelere be. Tati amena ketugodi. Tati amena niketugodi. Tati amena niketugodi. Jemu wabatala la batala. Domina ke samedi mercredi ami dora de trosola. Kadi va là-bas. Ami maseka avec kasla samedi ka bazon commandé ka samedi bo. C'est balak o ka samedi bo. Conseil be mala tu ya samedi. Ana bare so. No e sali kurubani. Ala fari basi. Chela ka o ya demba sali kurubani. Wallahi abe ya barka. Adu te sali na dema amiria to be. Wala tu te sali na ko sali ne ke to sali te no beka ngania wasala kasanga wuri bo conseil be ma wolande ka kasanga wuri me ala makitala wallahi ibamba la kisara ala ki kene ala ka fari kene ya dima ala ki seyire ma ka ko ni damna depuis ne ba Abidjan ami mene woni ni non mais moi mi do ya wuri no bala akotanti foni wuri le parce que foko ni moi mi ngido kan toro man ne ma ke fembe ateti ma te fashi ini chi ba mala kisane ni balma ya jambo kan ka saka akotu lebo ikoro mso salaka bado tiburu ilo la den nunji koroti wallahi ilo la den nunji korode ini chi iba mala kisane no bolai kani a jimel groupe jimel Konne. Allah ne a jimelu Loka. Kashka fela luka mo ne bilta ka warito.
baba ye dunya imamini minina. Ole. Ikambonya alami boya na dunya. Nebe mune fiye na mamusa no mbirike dualenye. Madame Bamba. Madame Bamba mbirike dualenye. Koze Bamba wole kishwazi. Koze wole kishwazi. No. Ami ko fa mini wole ibama wallahi koro ile lete hein nere ti ala ki kene ala ka kene atima ko fa mini ya téléphone ta je sais que tu es en ligne ne ti ala ki sara wallahi merci ka po ka befo ka bama ne ka ko ai ni chi ile ala ka usara ko yando kala sa wallahi ani mama ne afranu konne ala ne afranu fle konne Dukara. Yo. Dukara. Ne. T'adore. Ah, bien ça. Ala ne adukara fle. Ne. Ka sigi ne kɛrɛfɛ fo ka taa ne ko ban. Ko mama. Alisa me fɔni di ma. Dumane domna tani sheso. Ko mama me terike du kana. Bene na dumane bene kan. Fani brode mi dura ne kana ka ne fasara dukara ni ka dia. A bɛ san 1000 €. Ah. Brode be dɛmɛ brode be. Yo. Brode be ɲɔgɔn ye. Ne nane ne bi kashka mi dila ne ma be ta. Wallahi. Ni ka setama. Ni nga mi ko akadi nye dro ko ataka du kana ni me sasa. Ko ni firi kana ni na live ke. Wallahi. Dukara ala ki sara. Ala ki amina ko ni ngame. Ala ki ne furu ko. Ala ka lo. Ibe sran fe. Ka lo ne kɛrɛfɛ fo ka taa don ban. Wallahi. Ala. Idukara ala ki sara. Ala ka sara jɔ fɔni. Amina. Ala ka sini kɛnɛya di. Amina. Ala ka laban ko ɲuman di. Amina. Tɔn ka kuma tɛ nin. Amina. Madame Mama be do awla de. Madame Bamba be do awla ya. Wallahi. Madame Mama. Anda le ka dogan na so na wa me kuma be amesi. Elle connaît donner de. Ka sali fa. Ne be bala sali tra ne ko ne ba na du wala sali na. Linsha. Ko sali ka bona ko sali jama be boni. Jala mo kisi. Jala mo kisi. Ko sali le fa ko fo mo be lo. Merci trop. Ka sali fa ka mo lo ka shegi dese. Au beniche. Ala ka usara. Merci Linsha. Apportez partager. Akala kuna wole de au niche. Patu jambe la peniche. Wallahi. Bien. Au beniche. No bolai. Nene jabi. Sanu firla karamo. Ka jabi mo na mo modeli. Nene jabi. Ini adeni ala kisima. Merci bon mon secret. Ala kini ya nyuma bongo. Wallahi. Sanu fefe de la peste na nene le fait. Quand merci. Ah, peste na nene jabi le fait. Ne ma déplacer kata o. Ngome ta Dubai ko tanti beta mu ke Dubai. Ko ka neto ya kele be de bouger wa. Ouais. Ngome ta Dubai ko mu makike ta Dubai. Ko ne be aband. Sari meta atale kana di ma Dubai prix la prix. Kali te transport la kan te foi la kan. Abe Dubai to na mena di ma. Allez les déplacer là quand on est venu à Dubai. Quand on a pété les mains, on m'a dormi qu'elle est ça. Aslan quoi tu n'es cher quoi tu as voulu. N'est pas pour la Dubai quand on mal là. Mon maman sur n'est la canadie. J'allais me bonne à stress et m'a c'est qu'à foni. Ninga ou le monde n'a pas dit à fond tati de sous ma nègre d'eau. Quand n'est pas pour tout mal là quand on est à Abidjan. Allez quand la tout cap bien aller le tout à quand on faut Abidjan. Non. Il y a tout le tellement que nègre caché moi mango nene mon nègre caché pour moi doit noter son. Mon nègre clame donne imagine finiment. Ako mamso ko doit que ne do. Combien doit le faire ko doit que ne pas la demande. Ko nègre ka lo ko nègre caché ngoro ko me ko doit que. Mo nene ko wo jami no kuyate che. Ni no kota la fio na gbeni ni. Inshallah, il peut donner une gagné. Allez, tu dois y kelly n'y en a dala. Avec la comme ma foko. Ne la coco maman, qu'on en a dit, car pour aéroport là, quand on sait douanier là, qu'on faut me parce que une femme ben ça non. Doben kana, doben moro là, doben. Mais tout ce qu'a besoin de n'est qu'à chat.
maintenant là c'est douanier sur la carte ko ka douanier obebali ne ko bela sono douanier kilin tuti kon te na liba foko fonyo ouais ko c'est la kene ma ko mala la ko fo me tourner kan ko fa ne douanier ken no te na ngole ko fa ko ne dutuni jabi kasama aparka ne de mo kanona ka kenne don fe abarka wala ini ci jabi ala yenyan ko ki actuellement là don baratu na se la bija sanu furla ka mo abarka ala kista ala kani sima ya ala au benichi kuma tanda de wallahi kuma tanda ka bo ka pe fo franci be amado bodola franci be amado bodola pe ya fulibia anda silamima anda basemima a pe ya fulibia bon ay mo wata sisa yo commentaire fleur sisa nga sira wali yere la fana kai La ma fleur. no ko le foni no ko me kuma doron tanti Fatou ameshia ni mo ka demand ga ay mo wata na no ko me kuma na ko la abenya bala o wallahi benya bala ni be me ay je te sama ala ka mo na be do le ke sama no ne to kuma ko kala imen silam ko do ala imen ko la si jani kana dam ne atukone depuis kon dam na be kasila ni ka kasida na me to bona kabisa te ka ni mo me kuma kana kasila ni ka dam ne atukone ina ba me ni ne ma ke jo make ay na jo make ni ne ma ke jo ni be na ke afonya na Ma de ni do ne ko ka bre. Ala ma ko. Ala ma ko. Ala ma so. ah ni ne ma ke jo make Abe ile ko ro to di. na ke na ke ko le ke ngambala ngambam ke ko le la Mama la ma ko ro. seto nganga mi ke mo le ke ko Ya ke ta. mo ne de we ke le ni la Be ba ta pala me ale ko. O ba ba le kere ni ko. o be ke le ale Abe to le be fo. ni mo dem senu me ke le ale Ala ma ko ro. dogo ko don de kare ka te le ka mo ala ngala ka mi lo ka wasa c'est ça jalousie bo tematiki do ne ma tematiki ni wona figi ade de na ka fi Ambe ni na kare be fo ya so ma e tematiki Ma no ko ni ki ka sala ka da. bo ka di jai ma ta di de Ma ni le ka da na ale ma be ko. abe to che na ko ne ya fa shu Aba ko ro fo ma e na be pese abe pese ni yere ke to no su na be pese na ne fe. Abe don fo ma ta profondi. Na ko la ne de ka di sa Abe Bebe kaja me ma ne te ko ro fo. dengani yo mo le batinye dengani sayni wali mo le batinye dengani yo mo le batinye dengani yo mo le batinye dengani ya mo le batinye dengani sayni wali mo le batinye dengani yo mo le batinye dengani sayni wali mo le batinye imalo denga disa na sogote ah kaji ire bonne fona te ba fuare ma famo ba fali continue ba fuare tenere après merci pour dire ma kene ko moi même je bosse attention vous là On te prend Lincha. voilà On te prend. ay demanike Lincha. Hey maman. mara ko même ma jojo Docteur de visage il est là de match. na ite ta traitement ke nya Ah, docteur de visage il est là de Lincha Kanté, docteur de visage. Tante ala allez faire la créer les calamela. eh hein Tatima kane blati tatima. Donc, quand elle a créé les tene bi fole. kuma la ke tene tene ilo wa tene niki so Je t'ai même pas invité, je suis. Avant t'inviter, Berthe, prochainement. eh ne abibe tene ko be toni tene ke ifa ni abibe sheri tu biye me ibana ni Bon, comme nous, match n'avait chien, t'as il est là pour nous tene Tana ya fadin sa ya bonina tele fadin tenyere comme ambe shenta la ka ile fele na nita faraka bale ita boala tene o kana kubasa no bara sin video la ke messi fa kata di ma bija ifa bitami ona mune kala wari ka di tene ah mi blade de me se ka blawa Atutera aka concert ka sanu bado kado.
Si ça n'est qu'à on met tati mao. Il est ça nous bado soum nani tao. Ma on est tado. On est tati ma koko fani kana ne ma koko tati pa ma fan ko kuma tele ko lo sa ko be ka fara se ka to. Avec l'enfant. Ma fille. D'accord, je vais bien lire ton message. Il est là, là, Madame Berthe. Et c'est pas ta leçon, il y a qu'à dire. Tapoter, partager. Il le sait. Tenao. Ni pas tes longs, na jota les amis. Dede. Là, il y a un hôtel. Ah, mais il le faut dire. Mala kama sanu ko. Ne kɔni ka ne ko yala ne ka garamu 100 de sɔrɔ ne ka sanu sɔrɔ Akla tɛ se ka sa sanu gbɛrɛ ala. Ah? Wala ko ala de ko ya di ala yɛrɛ Eh, yɛrɛ. Majane ka longo bode. Ne de tene wala tene kan bila de. Tene ma ko ka wele, ame kele. Ko de bena ni problem madam femini. Koya diala. Toro. Nga la besi la lina nani. Anga bla. Wala de. C'est-à-dire que au niveau le tubé. Merci ma fille. Moi seul là quand on le quoi chichi la main, quoi ka gbere. Tene ko te ya. Tele ka bla ma o ko quoi tan mo inde quoi chichi la main. Non, il m'a dit qu'il faut faire quoi. Il faut bien faire. o y'a de ko ɲana dɛ Soit il fait, soit il fait pas. Kadisu, Madame Bamba, moi je n'ai pas compris. Madame Bamba a kantoro ya. Bamba la ka o kantoro. Kadisu mune. Aïe, il me remet faire. Kadisu mi ki a perikike. Aïe bandala. Ni me fait faire do yele. n'a yɔrɔ filɛ peut-être dɔw b'a kan o bɛ fɛ Question réponse, question réponse. n'a yɔrɔ filɛ ten peut-être dɔw b'a kan o bɛ fɛ ka yɛlɛ Moi si ma demande que na. i donna ka fila n'a yɔrɔ la Tene O be la. Aya ta pote ka protéger. aya tapote. kura min bɛ sanfɛ o de bɛ kɛ o de bɛ kɛ Nga ke atina boy tant que ni ma boy. mais mun de k'a bila Tene ka Aya ta maya pote wa signaler la di. Wa signaler la. Ne ma sama de. Ni be ka avec un re takani. Tene ni ma to ka ngolele ki ba so gara mo te ba ibala de. o k'a signaler la OK, avec la toute faut mais que tu a bɔ yen kɛ i b'a de prendre tugun Je ne fera kana tito sina ni te tito ka ne signale mun ne ka mun ke. O be tene. ɲa Abe ne signale mun. Ka fo o be a bɛ tene. la lon bɛ mɔgɔ ta i tɔɔrɔ la Abe an ne y'a signale foli ko mun. kelen min fana sabu fɛn man Ate fara ne signale la. Eh, jara ne signale Ani de. ne ta mena sa o be na signaler. alu bɛ si a kan de Tapoter avec na le foigner ton ato et na kala avec na taka. Ngo, abe ne Tapoter les tirades de Napiate, ils sont en train de signaler, mettez le cœur. Aya tapote, aya tapote, aya tapote. Ni ne ko ka aya tapote. Tapote, tapote, like, tapote. tapoter On va signaler là. Ate fara signalisation là. Jam ko fa bi were. Signal, eh, jamais piate mi yere. ah Aye demande ka mata. No, kene. Muso ra bonya, ani respiration ko be ya buru bara. Ara bonya pasi ko be bara toro. il est to jabila ite Attends, kaba kole. il est Tena munele amaraji ka ile mane wole. Mama ni okuma ka inte. Ila nte so nte. Ko fa ma okuma ke. Ani tene moita. Tena ite ba kele la sa. Bonsoir s'il vous plaît. Tapoter partager. Aya tapote, aya ni lo aya tapote na na fo. Aya na demander. Tapoter partager. Aya partager et Allah. Mettez On le est ensemble cœur. ce soir là. merci à vous na connaît merci beaucoup Au beni aya tapote, aya like, aya tapote. Assalamualaikum tata. Wa alaikum salam. me voici ici oh Aye, ni me fe ka Comment ira allez-vous ira. ici? Imagine ba na yere directeur. Comment allez-vous Naya. ici? Imagine ba na yere. Voilà. Ah, video ça va les balani. Madame Bamba Madine. Ole. Madame ba na yere. Madame Ousmane merci. Aye micro flemme, tu as micro man. Avec Kokela. Avec Kokela. Ah, micro be ko kela. Voilà. Grâce à toi, Tata Madjana, comment tu vas? je vais bien on dit quoi ça va Nadjou. Dieu merci Oui, ça va. Et moi, il y a parlé quoi hier à toi. Il faut parler, on comprend quoi ici.
Chocoya muy bien para la Lua wedo. Alugo. Aluko. Aba todi. Salam alaikum. Lade. Wa alaikum salam. Tulaita la barakatuh. Lale anoya. Amina. Mam sole. Quand bola le Ala bois, ka faut shima qu'il ka fasse. fu. On est en jumelle les bébés. Abam Sole. Ah, Akola. Ma jere